ko ala ma diɲɛ da sinjiya kama a ma da balimaya kama nka a y'a da kanu de kama. An tɛ dugawu kɛ kɛba an ka kanu. Bi an da bɛna don fɛn min na kɛba o ye kiiri ye. An da bɛna don fɛn min na kɛba o ye dunko juguya ni yuruguyurugu ye. An da bɛna don min na fana o ye an ka maraw kɛcogo ani an ka jamana siniɲɛsigi. An yɛrɛ bɛ se ka mun kɛ ka bila sini n'o tɛ anw kɔni anw da banna la o. N'i sera yɔrɔ dɔ la kɛba ye ɲɛna ko maanifin bɛ komi cogo di a ma nɔgɔn dɛ. An caman bɛ pan na tan k'a fɔ ko k'a kɛ tan nka n'a sera an yɛrɛ ma don o don an dala k'a bɛɛ lajɛlen bɛ tila an na. Kɛba kununko ka kɔn kununko yɛrɛ ɲɛ Mali kɔnɔna na vérificateur général ale bɛ zole da maaw ka baarakɛyɔrɔw la. Jamana nafolo donna sira minnu fɛ ka t'u sɛgɛsɛgɛ k'u ɲɛɲini k'u dɔn. Baarakɛyɔrɔ caman bɛ Bamakɔ kɔnɔ bi vérificateur général bɛ olu tigiw fɛ yen kɛba a dɔw ta bɛ ɲini ka na se kalo 4 ma u bɛ sɛgɛsɛgɛli la. Jamana nafolo donna cogo di? A ka sɔrɔ ko bɛ cogo di? E ma dugu sumalen ye sabula vérificateur fana sisan ni ale tilara kɛba ale fana b'a danganamaya bɛɛ lajɛlen ye k'a di kunnafonidilaw ma k'a fɔ nin kɛra nin yɔrɔ in na ni musaka taara yan fɛ ninnu ye nin kɛ tan. N'o kɛra kɛba e bɛ wele k'i ɲininka tuguni an ka maaw taara aw fɛ yen u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ u ye majɛ dɔw ye u ko min bɛ i fɛ yen o filɛ nin ye e yɛrɛ ko cogo di sisan? Kɛba i bɔra baara la o i sigilen don kɛrɛfɛ o sisan sariya minnu bɛ Mali kɔnɔ fo mɔgɔninfinw k'u ɲini k'u dɔn kɛba fɛn caman sɛbɛnnen don an tɔgɔ la an t'a dɔn fo n'an ye ko y'an sɔrɔ don min. U dun b'a fɔ nanzarakan na kɛba ko maa si tɛ yen min tɛ sariya dɔn nka n'aw ma minɛ anw tɛ sariya dɔn dɛ k'an to bɔlɔn fɛ ten u ka sariya kalan k'an kunna. Minisiri Kasoge a ka wuli k'i jɔ sɛbɛnkura minnu taara u k'a fɔ maaw ye an ka kanw na. Vérificateur ka baara de senfɛ kɛba a donna primature kɔnɔna na. Primature kɔnɔna na a donnen a ye baara de daminɛ san 2021 ka na se san 2024 ma. Kɛba baara mun kɛra o kɔnɔna na vérificateur ka jate la majɛ dɔw yera baara la. A kɛra ka maa min to premier ministre la o ye Sogɛli Kokala Mayiga ye. Kuma in i b'a dɔn k'a fɔ a ye taa ni ka segin kɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ min ye Sogɛli yɛrɛ lafasabaw a kanubaw a senkɔrɔmadonnobaw olu bɔra k'u ta fɔ a la. Maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ y'a baara kɛ n'o ye vérificateur yɛrɛ ka page ye kɛba n'i taara yen fana i tun bɛ fasirili kɛlen ye fo sɛbɛn taara waati min jamana ɲɛmaaw fɛ k'a di pôle économique ma i n'a fɔ baara bɛ kɛ cogo min k'u ka nin ko in jateminɛ. O waati de la sa a nana ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu ye jagokɛlaw ye n'olu tɔgɔ bɛ sɛbɛn in na kɛba olu welela aw kun t'o kalama aw ma b'o kalama parce que olu tɛ maa tɔgɔtigiw ye olu tɛ fɛ u taw ka dɔn olu bɛ t'u ta kɛ sutura la ka t'u ka so. U tilar'u la kɛba maa minnu bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko wari ɲɛnabɔbaw baarakɛyɔrɔw la minisirisow la na aw yɛrɛ b'a fɔ ma ko DFM olu minnu ye baara kɛ primature kɔnɔna na nin waati na kɛba y'olu fana wele k'olu fana lamɛn pôle économique la. U tilalen kɔ o la premier ministre nagakɔrɔmaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ yen n'olu ye jɔyɔrɔba sɔrɔ ka Sogɛli to premier ministre la u y'olu fana wele kɛba k'olu fana sɛgɛsɛgɛ. O bannen kɔfɛ u ye Sogɛli yɛrɛ wele k'a kana k'a dantigɛ a kana fɛn f'u ye u bɛ se ka faamuyali kɛ min na nin bɛɛ lajɛlen kɛra pôle économique la ɲɛbila baaraw ye. O de senfɛ sa kɛba sɛbɛn mana ban ɲɛ min f'i ye n'i taara kiirisow la i taara an ka maa minnu bɛ kiiri baara ninnu kɛ a kɛra cybercriminalité ye o a kɛra pôle spécialisé ye o a kɛra pôle économique ye o u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko brigade o de bɛ yen. Brigade fana ye mun ye polisiw gendarmew minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ n'a bɛ fɔ ma ko officier de police judiciaire olu de b'o kɔnɔna na ɲɛmaa bɛ olu la dankan b'o ɲɛmaa fana na pôle mun bɛ yen n'o bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ olu fana ka ɲɛmaa fana bɛ yen kɛba i bɛ ta ka di o dɔ de ma a dɔ bɛ se ka kɛ chambre fɔlɔ ye a bɛ se ka kɛ filanan ye
ka kɛ n'i ka sɛbɛn faamuya n'a ko kɛcogo ye u b'i di olu ma keba n'i dira olu de bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ n'u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a ban olu bɛ papiye dɔ de kɛ keba k'o da i kan ka sɔrɔ k'a f'i ɲɛna i ka kiiri dɔ ye min ye n'olu yɛrɛ bɛ se k'a kiiri kɛ nka n'a ye yɛrɛ k'a fɔ ko maa ma falen b'a la min ye jɔyɔrɔba sɔrɔ ko minisiri b'o la olu jagoyalen don k'a fa min b'o olu ta kan k'o baara n'o papiye bɛɛ lajɛlen kɛ k'a maa bɛɛ lajɛlen ci cour suprême na keba o baara de kɛra cour suprême ale kɛlen ka sɛbɛn sɔrɔ ale fana ye procureur cour d'appel o de bɛ sɛbɛn kɛ sa fɔ ma ko réquisitoire jalakili sɛbɛn ale b'o o labɛn keba k'o da aw kan ka fara pôle économique ka PV kan ka taa n'a a ye ka t'o di cour suprême maaw ma cour suprême fana kɔnɔna na keba sɛbɛn donda yɔrɔ bɛ yen n'o y'a sɔrɔ sisan baarakɛlaw ka ko don ubiyɛn ni ko don maa minnu kiiri dɔ tigɛra u ma jɛn n'a ye sɛbɛn bɛ n'a ta yɔrɔ don nka nin ta in nin binna belebele tɛgɛ dɛ keba i terikɛ Timbo maa ti don maa min fɛ ka taa so e de ko ne ma k'i terikɛ don dɛ n tɛ ne terikɛ ye tera de ye ɔhɔ fa tɔgɔ ma kɔni dɔgɔtɔrɔ cour suprême ɲɛma ale de ye ne terikɛ ye ɔhɔ nin de ye ne terikɛ ye keba e de ta ye Timbo ye Timbo dun mana seli daminɛ a ti tila a bɛ seli dɛ o kelen n'a ye seli daminɛ ɔhɔ i terikɛ filɛ nin ye n'a ye seli daminɛ keba a i bɛ taa buwake kana k'a sɔrɔ a ma tila keba kunungo procureur n'o bɛ chambre d'accusation kunna cour suprême na ale ye maaw lamɛnni daminɛ keba maa saba a ko ko a bɛ olu bila ka taa kaso la maa saba bɛ yen a bɛ olu minɛ nka u bɛ se ka t'u ka so yanni kiiri don cɛ keba maa naani bɛ yen olu bɛ segin ka taa pôle la sabula n ye min f'i ɲɛna pôle bɛ se ka minnu ka kiiriko ɲɛnabɔ olu bɛ yen nka min ye cour suprême yɛrɛ ye ale bɛ se ka minnu ta ɲɛnabɔ olu fana bɛ yen o ye maa naani ye keba maa dɔw bɛ yen olu bilara k'u ka t'u ka so u sen tɛ ko in na lamɛnniw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kunungo o baara kɛra cour la sɔgɔmada fɛ an y'a ye k'a fɔ kuma cayara kosɛbɛ sabula kabi utukalo tile 12 premier ministre kɔrɔ Dr Choguel Kokala Mayiga ale tun bɛ garde à vue la maa ninnu bolo n'o ye pôle économique a tun b'olu bolo keba nka sele Timbo fɛ yen o fana y'a ka ɲininkaliw kɛ ka sɛbɛnw lajɛ k'a fɔ sa ko min ye chambre d'instruction ye cour suprême na a ko min ye Choguel ye a n'a ka DFM kɔrɔ kelen ko olu kɔni bɛ taa kasobon kɔnɔna na keba ɲininkaliw tora sen na sabula anw bɛ mun dɔn a kunnana la maa caman ɲɛna k'a fɔ ko Choguel kelen de don Choguel kelen tɛ keba Choguel ka nominali in kɔnɔna na maa wɛrɛw tun bɛ yen minnu kun tɔgɔ bɛ sɛbɛn in na min y'a ka DFM kɔrɔ dɔ ye o tɔgɔ ye ko Abdoulaye Z Touré ale kɔni ma bila mandat de dépôt la min ye ale bilara ka taa a ka so keba sɛgɛsɛgɛliw kɔni tora sen na kunungo maa 6 ɲɔgɔnna olu bɛɛ lajɛlen olu tun kan k'u ta n'u bila dɔ ko in na kunungo keba ka taa fara jagokɛlaw kan waleya in kɛlen an ye nin kibaruya bɛɛ mɛn keba yan'an bolo ka da ko kisɛ kan anw yɛrɛ ye min mɛn a n'an ye minnu sɛgɛsɛgɛ a n'an ye weleli kɛ an sera ka jaabili sɔrɔ min na o ye nin ye kotigiw olu yɛrɛ ye kuma ta keba an b'a daminɛ ni jɔnni fɔlɔ ye an terikɛ maître Cheikh Oumar Konare ale ye Choguel ka avocat ye maître Cheikh Oumar Konare communiqué min kɛ ko communiqué sur l'affaire Choguel kunnafoni di ka kɛ ni Choguel ka ko ye a ko Choguel Kokala Mayiga ko a kɛlen ka taa garde à vue la k'a daminɛ min ye utukalo tile 11 ka taa sa tile 19 ma pôle économique la Mali premier ministre kɔrɔ Choguel ko kunungo tarata n'o o ye utukalo tile 19 ye cour suprême n'o y'an ka sanayɛlɛ cour ye ale chambre d'instruction a taara yira olu la ko ye u y'a yira Choguel la keba ko faso nafolo k'a bolo sera o ma min ye sɛbɛn min n'o ye nominali sɛbɛn min bɔra procureur général fɛ yen o ka kɛ n'o kɔnɔ kumaw ye min ye procureur général bɛ cour suprême na a ko k'a bɛ Choguel bila sous mandat de dépôt maître Cheikh Oumar Konare ka kuma don
Cheikh Oumar Konare ko aga bataki kono keba ko min ye sogɛli ye a ko k'a hakilila tigɛlen min ye a jama siran a ma yiran min ye maître Cheikh Oumar Konare a ye min fana fara kan ko sogɛli ko tɛ yen ko sogɛli ko n'i ye politiki mɔgɔ ye keba fɛn fila de dagalen don i ye i k'o bila i kun na kaso walima saya ko wa ko sogɛli ko a nisɔndiyalenba don ko sabula min y'a ka directeur de cabinet n'o ye kalanfa Isaka Amadu Singare ye n'a si bɛ san 80 na k'u y'o nɔ minɛ nka u ko ko o tɛ taa kaso la Cheikh Oumar ka kumana sa a ko sɛbɛn min na to sen na ko ni Ala sɔnna a ma fɛn fɛn mana bɔ a kɔnɔ a na o danganamaya bɛɛ lajɛlen ye keba an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la cogo min keba nin fɔlen anw danna nin ma anw tun ye fɛn fɛn fɔ ka kɔn an y'o bɛɛ jigin an ye Cheikh Oumar ta dulon parce que ale ye avocat ye a ko kuru n'a ɲɛ bɛ ale de bolo ale b'a ɲɛ dɔn keba n bɛ kangarinin dɔ da i ye n'a fɔra ko maa ka ko bɛ kiiri la i daminɛ nka n'a fɔra ko kiiri dayɛlɛ la taa kiiri tigɛyɔrɔ n'i ye min mɛn i k'o lakali n ka kuma lamɛn ka ɲɛ dɛ n'a fɔra ko maa ka ko bɛ kiiri la i sen bɔ a kuma na i bɛ se ka mun fɔ ɲɛmaaw ye mun d'i ma ani i yɛrɛ mana mun daluya sɔrɔ keba n'i pan ka b'o la k'a fɔ ko miliyari dɔ dunna e yɛrɛ ɲɛna e bɛ t'o ɲɛfɔ dɛ e y'o dɔn cogo di o la kunu an kɛlen ka Cheikh Oumar Konare ka nin bataki bila keba sufɛ min ye cour suprême maaw ye parquet n'o ye cour suprême parquet ye ale fana ye communiqué kɛ keba ko min ye communiqué de presse min numéro ye 001 PG CSM du 19 août cour suprême ka laseli min ye fufu kelen PG n'o ye procureur général ye Mali cour suprême min ye utukalo tile 19 ye procureur général keba n'o bɛ cour suprême na k'a b'a da maliyɛn bɛɛ lajɛlen tulo kan ani diɲɛ bɛɛ lajɛlen tulo kan ani jamanaden bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye chambre d'instruction bɛ cour suprême na k'o ye sɛgɛsɛgɛli dɔ sigi sen kan sariya ko ta nasira kan k'i sinsin nɔminɛli sɛbɛn kan nɔminɛli sɛbɛn min dira a ma n'a a y'a ye k'a fɔ majɛw bɛ a kɔnɔna na wa min ye sariya sun b'an ka jamana kɔnɔ olu fana bɛ min fɔ ko ka nɔminɛli kɛ sariya ko ta nasira fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sonyɛni ka fɛnw bayɛlɛma k'a k'i ta ye k'i bolo se jamana nafolo ma min taara se fo sefa wari miliyari caman ma ka tila ka o bayɛlɛma ka namara ni yuruguyurugu ka jɛ i ni maaw ka jamana ale kɛlen don ka sariya minnu sigi sen kan k'olu sɔsɔ procureur général n'o ye Timo ye a ka sɛbɛn kɔnɔna na a ko waleya minnu fɔlen filɛ nin ye ko maa minnu bɛ yen n'olu tɔgɔ b'a ko la ko olu y'a waleya kɛ keba k'o ye jamana baarakɛlaw ye o ye jagokɛlaw ye o ye maaw ye maa minnu n'olu sen yera nin ko in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bolo sera faso nafolo ma faso nafolo min n'o tun bɛ premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la k'a daminɛ sa san 2021 min ye ka na se novembre kalo tile 30 san 2024 ma Timbo ko min ye jamana ka baarakɛlaw ye n'o ye fonctionnaire ye ani opérateur économique dɔw ko olu de ye sugubulon sɔrɔ n'an b'a fɔ o ma ko marché waliya kɔnɔna na waliya min bɛ tali kɛ sa bɛnkan sɛbɛn kan ni o bɛ AGT ye ale ni primature ni ɲɔgɔn cɛ keba n'o ye premier ministre ka baarakɛla ye Timo ka bataki kɔnɔ a ko sɛbɛn min sera olu ma o sɛgɛsɛgɛli y'a ye k'a fɔ sa ko majɛ yera baara la ka kɛ ni sariya su minnu bɛ nɔminɛli kɛ an ka jamana kɔnɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye code pénal ni code procédure pénale ye ko yaasa ka majɛw latilen jamana kɔnɔna na min ye kiiriso ye fan dɔw fɛ ale bɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'olu boloda kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa min bɛ tali kɛ cour suprême ale ka ko kɔnɔna na nɔminɛli minnu bɛ se ka kɛ ni code pénal ye ale ni sɛgɛsɛgɛliw ye olu ye o bɛɛ lajɛlen jateminɛ a ko fan min bɛ yen n'o kɔni bɛ taa pôle économique ka sira fɛ n'o bɛ tali kɛ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli la k'o fanw fana bɛ sɛbɛn in kɔnɔna na Timo ka kuma do keba a ka communiqué kɔnɔ a ko min ye chambre d'instruction ye ale ka lamɛnniw bɛɛ lajɛlen ka bɛn kununu tile 19 ma utukalo tile 19 ma a kɛlen ka lamɛnniw kɛ ani ka maaw lajɔ k'u ɲininka u dalakaw na keba k'o y'a to sa maa dɔw bɛ yen ale kɔni y'a yir'u la k'a fɔ k'u bɛ se ka nɔ minɛ ka kɛ ni waleya ye waleya min cɛ ka jugu kosɛbɛ wa dɔw fana bɛ a y'a yir'u la k'a fɔ ko u bɛ minɛ nka olu tɛna bila kaso kɔnɔna na nka u bɛ kiiri ko la
o mandaw ko ale ye olu fila de di kunungo minnu bɛ t'u ka so keba ani minnu nɔ minɛlen no ni u bɛ se ka taa u ka so olu b'a la ani minnu bɛ taa kaso la ale ye olu de di kunungo a ko k'o hukumu kɔnɔna na min ye pôle économique ye ni ale fana bɛ nin baara in kɛ fa minnu bɛ yen n'u b'ale ka fan na sa ale na o baaraw kɛ fo ka se a dan na ko sabula min ye procureur financier ye ale fana ka lajɛli kan ka y'a ko la ka kɛ ni baara in kɛcogo ɲuman ye o sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna na ale fana kan ka o baaraw kɛ yanni kiiri don cɛ min ye Mali sariya ye Cour suprême procureur n'o o ye Mamudu Timo ye a ko sa ko u bɛ baara in kɛ sariya yɛrɛ ye min ɲini u fɛ ani sarakisɛw ye min ɲini u fɛ maaninfinw u ka hakɛ dafali hukumu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka sonalidoliw sɔrɔli hukumu kɔnɔna na min ye bɛɛ k'a bila i kunna k'a fɔ ko maa minnu filɛ nin ye a ma fɔ k'u ye tali kɛ fɔlɔ dɛ keba sigana b'a ko la a b'a fɔ ma nanzarakan na ko présomption d'innocence ko fo ka taa sɛgɛsɛgɛli ban k'u b'o de hukumu kɔnɔna na a kɛ kun ye yaasa kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen ka sigi kiiri min b'a to u bɛ se ka u ta n'u bila dɔn o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen ko ka kɛ ni procureur yɛrɛ ka baara kɛcogo ye Cour suprême kɔnɔna na ko ni Ala sɔnn'a ma min ye baara minnu fɔlen filɛ nin ye u na kunnafoni d'u kan k'a yira bɛɛ lajɛlen na sa k'a fɔ ko min ye kiiri kɔni a sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na kiba ye min f'i ye n'i da folokotɔla ka falakɔnɔ bin tigɛ ni nin kuma ye i na wele dɛ sabula o kɔrɔ ye dɔnko b'a ko la min ye procureur ye k'a b'a ɲini bɛɛ fɛ an ka faamuyali ɲuman sɔrɔ nin ko in na wa min ye procureur général Cour suprême ye k'a b'a dɔn fana ko maliyɛnw bɛ faamuyali sɔrɔ nin ko in na baara kɛcogo ɲuman na Bamako utukalo tile 19 procureur général Mamudu Timo Cour suprême min ye officier de l'ordre national keba u y'u ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen di an bɛ se ka min fɔ keba n bɛ to ka min f'i ɲɛna o don maanifin i yɛrɛ de fɔlɔ ye n'i y'a mɛn maa i yɛrɛ de fɔlɔ don waati dɔ sera sa anw ka jamana kɔnɔna na an yɛrɛ k'an sigi an ka ko dɔw faamu kabi lawale fo bi a bɛ fɔ ko anw de ka jamana marabaaw an ka jamana maa minnu ye jɔyɔrɔbaw sɔrɔ olu de ye miliyariw suɲɛ olu de ye jamana kumaniya olu de ye musakaw ta olu de ye jamanadenw ka nafolo dun a dɔw kɛra foyi ma bɔ a la keba a bɛ maa bila ka miiri mun na an ka lamɔ cogo lajɛ an bɛ ko dɔw k'an ka duw kɔnɔ an k'u dabila bi ni wari bɛ maa min kun o de ye den ɲuman ye o de ye den fusamanci ye bɛɛ bɛ girin o de nɔfɛ a y'a sɔrɔ cogo di a bɛ k'a ta yɔrɔ jumɛn kiba ni maa min ye jɔyɔrɔ sɔrɔ anw de bɛ wuli o tigi nɔfɛ n'i ma ta i kɛra dangaden ye sabula minnu fɔr'u kɔ olu ye nin ɲɔgɔnna de kɛ anw de fana b'a fila maaw ɲɛna k'a fɔ e kelen tɛ koyi e don e tɛ o nin bɛ kɛ nin cogoya in na yan i nana i ma sɔn o maa wɛrɛ bɛ na i nɔ na min b'a kɛ kiba anw de bɛ fana ka maaw jama k'u kafa ka giriw nɔfɛ an t'u bɔyɔrɔ dɔn an t'u ka kunun dɔn an t'u ka bi dɔn u ye nafolo sɔrɔ cogo di an t'o ɲɛɲini k'o dɔn u bɛ ɲumanya min kɛ dɔrɔn an ɲɛ bɛ o dɔrɔn de la fɔlɔ o tun t'an ta cogo ye maa fo bango dɔ ka y'i la an ka adamadenya ta cogo an ka maanifinya faamuya cogo an ka Mali yɛrɛ siyaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na fɛn minnu tun t'an ta cogo ye ni anw ma se k'o sɔrɔ anw kɔrɔbayara ka ban an k'an jija an ka jogo ɲuman don an denw na kiba an k'a fɔ an denw ye du kɔrɔ ye mun ye du bɛ sinsin mun kan furu kɔrɔ ye mun ye balimaya kɔrɔ ye mun ye tana ye mun ye hakɛ ye mun ye danbe ye mun ye laadiriya ye mun ye maaya ye mun ye n'an tora tan diɲɛ nɔfɛ girin na jamanaw bɛ jamanaw la bi maaw b'u filɛ cogo minnu na an ta bɛ juguya n'o ye Ala k'a n'a cɛ janya fɛɛrɛ mun bɛ se ka tigɛ o ye maa minnu fana b'a la u k'u jija u ka kɛ misali ye keba fɛn o fɛn bɛ yen n'i y'a ye kan'a bila i kunna ko a ɲɔgɔnna tɛ se ka kɛ foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ min ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ nka n tɛ bɔ a la o de ka jugu an ka jamana bɛ yɔrɔ min na bi an ka sɔn halisa an ka sɔn an ka mara la segin an ka duw kɔnɔ an ka taabolo ɲuman na tɛmɛ an ka duw kɔnɔ an k'an ka denmisɛnw bila sira ɲuman kan a tɔnɔ fɔlɔ ye an yɛrɛ ye n'an tɛ yen don min
ana fɔ ko a tiɲɛ na an ye jamana to jamana min ka ɲi nka ŋana kɛ fana keba e ka jan bi se b'i ye bi i bɛ se ka ko kɛ maaw la a kabakolotigi fana bɛ yen dɛ an k'a ko kɛ jɛlenya kan tɔ minnu bɛ yen n'u ye nin waleya ɲɔgɔn kɛ u fana bɔ ka kɛ u ni kiiri tigilamaaw cɛ keba u ka sɛbɛnw fana ka lajɛ a ko bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ cogo min fɛn minnu bɛ ka fɔ ni jamana yɛrɛ bɛ fɛ ka kɛ lafiya o y'o siraw de tali ye bi an ka jamana kɔnɔ kiiritigɛlaw yɛrɛ bɛ mun fɔ an ye keba ko kiiri ye fiɲɛbere de ye a ti maa bɔ maa la yaasa jamana ka lafiya an k'a to baaraw ka kɛ tiɲɛ kan an ka sɔn min ye ko ye o ka tɛmɛ o tɛmɛcogo siraw fɛ n'o tɛ bi dɔgɔ min ka wari bɛ dɔgɔ min kun girin bɛ k'o de kan balima min fɛn b'a kun girin bɛ k'o de kan a y'a sɔrɔ cogo di a bɛ k'a sɔrɔ cogo di a y'a kɛ cogo di sigida la maa min bɛ nin fɛ bɛɛ lajɛlen an kɛcogo de don n'an b'a fɛ a ka yɛlɛma an k'an ka kalanw yɛlɛma an k'an ka duw yɛlɛma an k'an ka sigidaw yɛlɛma an k'an ka kocogow yɛlɛma an ka bɔ nata la an ka bɔ jitaya la an k'an cɛsiri an k'an jija an k'a lajɛ sa waati dɔ ka kɛ ten sa a ka fɔ ko anw fana sɔnna nin ma yaasa sini ka kɛ an ka jamana ye keba ma maa tɔgɔ fɔ dɛ nka an bolo fila b'an kɔ sabula kuma la gasintan tɛ nin ye bi sɔgɔmada in na kado ye an k'a di jɔnni ma bɛɛ ayiwa i jalo